kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka fama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Bi ye ntɛnɛn décembre kalo tile 16 san 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ. Soriki n'o dɔgɔnɔkɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la radio bɛn k'ale kumaso kɔnɔ 97.7 tomi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikura Kuluju Nagaforola na. Kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye baara nundon kɛ Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ kɔnɔna na. A bɛ jamanadenw ka sigika kuma a bɛ o kofɔ Mali tɔgɔ la. Ɲɔgɔnna jɛrɛ min n'a tun fɔra ko jamana ɲɛma 5 min n'olu bɛ Sahel kungo dafɛla na k'olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ɲɔgɔnna jɛrɛ la n'o kun kan ka kɛ po Faransigaw fɛ yen. O waliyara Niger jamana o kɔnɔna na k'o kɛ tasibila ani dɛmɛdonɲɔgɔnya ye ka ɲɛsin Niger jamana ma mugujugucilaw olu ka waliya cɛjugu kɔfɛ. Ka ibina bisimilali kɛ décembre kalo tile 18 ka taa bila tile 21 na a bɛ ɲɔgɔnna jɛrɛ belebele a bɛ o kofɔ tungalata o lahalayaw kan dɔnnibaara la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sadani na aw ni ce maraka fama ka journal banbara lamɛnni la. An bɔra ka fɔ sisan dani na jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye baara nundon kɛ a bɛ jamanadenw ka sigi ka kuma a bɛ o kofɔ ka kuma bɛɛ lajɛlen da ka don a la jamana a ka bɔ yɛrɛ la o bɛ se ka waleya cogo min na a kɛra Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ o kɔnɔna na sibiridonɲa tɛmɛlen dɔgɔkun kelen baɲango jamanadenw de bɛna taa kuma sa k'a lajɛ fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ hakilijagabɔ minnu kan ka kɛ yaasa fɛn min ka dɔn ka fɔ gɛlɛya minnu bɛ Mali kɔnɔna na olu gɛlɛya ninnu olu se ka wuli ka bɔ yen cogo min na jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita baara dayɛlɛ waati a y'i dɔnɔ tigɛ a ko gɛlɛya bɛ yen dɛ wa gɛlɛya tɛ se ka basi n'an m'an tigɛ don ɲɔgɔn bolo an jamanadenw an k'a lajɛ fɛɛrɛ minnu kan ka sigi ɲɔgɔn kan yaasa an bɛ se ka i ka dɔn ka fɔ sirajan taama k'o waleya cogo min na a ko laɲini belebele minnu bɛ yen u ka ɲɛdan ma kɛ olu la n'olu bɛ taa ba 32 n'a kunkanfɛn na yaasa gɛlɛya ninnu u bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na o ye laɲiniw ye minnu bangera ɲɔgɔnna jɛrɛ kunfɔlɔw kɔnɔna na jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na. ɲɔgɔnna jɛrɛ min n'a tun kan ka kɛ n'u ko ma ko sommet de po Faransi jamana o tɔgɔ la n'u tun b'a fɛ ka kɛ Wagadugukaw fɛ yen waati furancɛ labanw na a jirala k'a fɔ k'u ye a waleya Nigerikaw fɛ yen karidonya tɛmɛlen décembre kalo tile 15 k'o kɛ dɛmɛdonɲɔgɔnya ye ani sangabunda ka ɲɛsin ulumasiri taba ma 71 ma minnu bɔnɛna u ni na dɔgɔkun tɛmɛlen in na mugujugucila jatigɛ walekɛbaw olu ka kojugu y'a sababu ye Niger jamana o kɔnɔna na a kɛnɛ kan sa Roch Marc Christian Kabore Burkina Faso jamana ɲɛma a ko mugujuguci min kɛra INAT Niger jamana o kɔnɔna na ko nin kɔni ye waleya ye mun ni a ma bɔnɛta o cayara kosɛbɛ ko ni ɲɔgɔnna yɛrɛ ka kɛ k'u ma kɛ Mali ta ye de wolomasiri taba maa 100 ani maa 40 k'olu bɔnɛna u ni na waati furancɛnin kɔnɔ Mali kɔnɔ Burkina Faso maa 40 ko Niger ta de kɛra maa 71 ye ko nin kɔni ye kɛlɛ min ni mugujugucila jatigɛ walekɛbaw olu kɛlɛli de don ko u baara ɲɔgɔn fɔlɔfɔlɔ o ye Faransi jamana ye k'a tɛ da o ma dɛ ko faraji jamanaw olu ka dɛmɛw olu bɛ a la ani fɔ ka se fɛn min Canada jamana ma yaasa fɛn min ka dɔn ka fɔ Sahel kungo jamana 5 minnu bɛ olu kɔnɔna bɛ se ka lakana cogo min na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kayikaw olu bɛ na ɲɔgɔnna jɛrɛ bisimila décembre kalo tile 18 ka taa bila tile 21 na o ye ka dɔn ka fɔ jamana ka ɲɔgɔnna jɛrɛ belebeleba ye n'u ka ma états généraux o bɛna kɛ tungalata lahalayaw de kan nin kɔni nin ko in bɛ ka labɛn coordination sans papier France 75 o maaw de fɛ ani DIEL CISPM maaw de fɛ n'o ye jeunes migrants ye minnu n'olu bɛɛ i ka dɔn ka fɔ diɲɛ ɲɛfɛ ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin u ma fɛn min i ka dɔn ka fɔ wulikajɔ olu bɛ se ka kɛ cogo min na gɛlɛya minnu bɛ tungalata gɛlɛyaw lahalayaw la olu bɛ se ka basi cogo min na. Jamana ɲɛmaakɔrɔ Mali kɔnɔ n'ale kun taara Sɛnɛgalikaw fɛ ka taa yɛrɛ kalifa kɛ k'a seginna ka na faso la badabada nali o ye nin ye sa ni a k'ale ka fanga kun darakira san 2012 wagati o de kosɔn sa a kun taara yɛrɛ kalifa Sɛnɛgali jamana la Amadou Toumani Touré n'a furumuso Lɔbɔ Tarawele k'u seginna ka na karidonya tɛmɛlen décembre kalo tile 15 u bɛna sigi u faso la badabada sigili kɔni n'o ye dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasɛrijɛkulu maaw fɛ ka lasa balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Soriki n'o dɔgɔnakɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma yan'o cɛ n'a b'a fɛ ka segin
maraka fama ka journal bambara la mɛ malizum.net ale sanfɛ www.malizum.net maraka fama ka journal bambara ka kunnafoni jataraw a ka laselibaw n'a bɛɛ lajɛlen n'a b'a fɛ ka reportage vidéo fɛnɛ a bɛ taa malizum ale page Facebook sanfɛ n'a bɛɛ lajɛlen ne b'a fɔ a ye ko a kan bɛɛ sini ni Ala sɔnna ma. Maraka fama ka bi journal bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizum.net ye.